Amerika cidenyaso ɲɛma jigira Jɛda a tun bɛna Arabi Saoudite tiɲɛtala Mohammed bin Salem kunbɛ yɔrɔ min na AFP ka fɔ la. Nin ye Blinken ka taama 6nan jɔyɔrɔ fɔlɔ ye cɛmancɛ kɔrɔn fɛ n'o ye Proche-Orient ye kabini Israel ni Hamas kɛlɛ daminɛna octobre kalo o tile 7nan na. Alamisa don, Anthony Blinken kan ka taa Egypte jamana na, jamana min bɛ Gaza kɛrɛfɛ n'a ka ciden y'u sen don delili cɛsiri baaraw la ka ban. Jɛda ni Caire jamana na, Anthony Blinken bɛna kuma cɛsiriw kan walasa ka se ka marifaci baara dabila teliya bɛnkan sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ tɔw bɛɛ bila ka bɔ kaso la. Ameriki kɔkan ko minisiriso ka kumalasela Matthew Miller y'o fɔ tarata don. Ameriki ɲɛmɔgɔ fana bɛna kuma kɛlɛ kɔfɛ labɛnw kan Gaza ni Saudi Arabie ni Egypte jamana ɲɛmɔgɔw ye. Miller y'o fɔ. A bɛna kuma politiki sira kan Palestine jamanadenw ye ni lakana sabatilen ye Israel ma ani fɛn dilannen minnu bɛna kɛ hɛrɛ ni lakana banbali kama o mara kɔnɔ. Kumalasela y'o fara a kan. Kalo 6 ɲɔgɔn kɛlɛ daminɛ kɔfɛ, Ameriki n'o ye Israel dɛmɛ ŋana ye y'a ɲini siɲɛ caman a jɛɲɔgɔn fɛ a ka yamaruya di ka adamadenya dɛmɛ caman lase Gaza mara ma min bɛɛ laminina.